Kutigi. Eresira. Amba. Tanamashi. Bastena. Ba. Amba. Ba. Kutigi akira sugudi. Ikateli bide. Nkateli. Kadaka. Ndusukun torolendo. Fembe manifin sena. Ukanki dalateliya. Ni film bora nega kumala. Ino ke hageto dilidre. Kadaka. Balima muso were tene bulu. Balima muso kelen pemiko. O tika sega shus nogo. O bitika sega sunogo. Ko sabuke. Iterike. Dino kuyi. Iti sigi folo. Sigilanda igi sigi. Nani fedi. Hika kangari gelenda sidwi. Aka fraka bara jugu kewla. Anaka dabali jugu kewla. Musumanuna ku nyeshin ama. Bador. On peut de wulu dugu mondugu ya. Wa blanco pampe wulu. Hika kangari dai. Aka sabali. Aka fara. Note. Nimi burala. Ayo soro. Kutigi. Namu. Nya jigiya. Kafoko. Zaidu nok sekile. Ateni koina. Nga. Ibi muni. Ni dani mari sonama. Kile fly na be. Abaye resoro. Bador. Okake. No make. Ampe jana ka wara mi faga. Ma kelen segi dugu kofe. O golo kofe kebe anfle. Ni kuyene na kuma. Baje. Inche. Sumu bedi. Farba gafsa. No fariga kala. Dari. Ini dah semua ni jatuh ni. Ni bisa. Ini ni. Ni begini ni nampak rukola. Kami ni ni kan waktu ni baru begini tu. Ni na. Ne bisa kene. Ngai jatuh ni mau bersama mirana. Semua yang lama itu. Enteri. Kanufo idendi. Ne de kera pajuwe. Ne de mama godon dena. Wa ne de abagwe. Enteri. Ika de nyele. Ika tinya for deni. Sabo. Kambe na ka toto ngominde. Inche, liga front. Liga front. Ise meji. Bana tefanji. Itadon. Itadon. Jadi mina ceblem mu fura ko do foni bola jekna. Sawali. Sungalo. Korbastila. Basi benade. Are nyegani mbado sisa. Tiga bola. Kuno ayo sango yere fe. Ego ni yere tanga Djiko no gale san samya ga banwa. Ai dugu ngani Djiko Gueleya. Ne wado ni obane peu o samya ga ba. Ogoni. Yere la. Ni tato mi.
Mina ɲɛfɔla na. Ne yɛrɛ tiga wotoro bila ka taa so. N yɛrɛ bɛ taa so ko ka to sigi. Ayiwa basi tɛ. Sabali. Teriya kun ye jumɛn de? Teriya kun kɔni tɛ I tɔɔrɔ kan ka sigi ye. E bɛ k'o fɔ mun de la ɲɛma? Fatumata, e ɲɛ b'i terimuso la pɛrɛ a bɛ sira jugu min kan. A niw bɛ ka yɛlɛ a la, a juguw bɛ ka yɛlɛ a la. A b'a kelen na, hali a t'a dɔn a bɛna min kɛ. Munna I tɛ tiɲɛ fɔ a ye? Ɲɛma, mɔgɔ bɛ se so la, I t'i sigi a nɔgɔla kan. Sani k'an jalaki, I bɛ ɲininka fɔlɔ. Amina ka nin ko in kelen dɔ ka kumasuli min ni maloya min da ne Fatumata kan dugu in kɔnɔ yan nɔ. Hali ne t'a dɔn n bɛ tagama dugu in kɔnɔ yan cogo min. O kɔni tɛ tiɲɛ ye. Mun kelen pe de b'o yira anw na sisan? O cogo di? Sabula hɔrɔn bɛ maloya ni ko o ko ye. I bɛ kumasuli sɔrɔ ko o ko la. E terimuso bɛ k'o kɛ, e bɛ k'a kɛ komi I ɲɛ t'a la. Ne hakili la e ka kuma in mugu don, nka ne t'a dɔn kolokari don. Ɲɛma, e bɛ ka kuma in fɔ ne ɲɛna ni dusu min ye. N'o dusu b'i kɔnɔ, taa fɔ Amina yɛrɛ ɲɛna. Ne ye fɛn fɔ Amina ye min ka jugu ni nin bɛɛ ye koyi. A tɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ko teriya wa? Nka a mana kɛ cogo o cogo, a du bɛ wo e de kun. Sungalu, bi tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛna e wele tɔgɔ min na ne b'o dɔn. Sabula a bɛ komi e ma sini. Ɲɛma, mun kelen de la I bɛ n ba tɔ tigɛ I da la? A ka dan nin ma, a mɛnna n bɛ ka kankari da I ye. Nka ni sɛdennin ma kusi min a bɛ paraw mɛn. Sungalu, a b'e kɔnɔ ko maa wɛrɛ bɛna bɔ dugu wɛrɛ ka n'e dilan yan wa? Abada. Sungalu, e wolola yan de, I lamɔna yan de. I tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ni yanga tɛ koyi. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko so dugulen de ye hinɛ ye. Sungalu, I bɛ yɛlɛma. I sɔnna o, I bɛ yɛlɛma. I ma sɔn o, I bɛ yɛlɛma nin dugu in kɔnɔ yan. I tulo ma jɔ. N bɛna mun fɔ I k'a lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ. Ɲɛma, n kɛlen don ka fɛn labɛn Zayidu kama ni ze ye. O tiɲɛnikɛ nɔ, o man ɲi. E m'a faamu. Wa I k'a bila I kunkolo la dɛ k'a fɔ foyi tɛ se ka foyi kɛ Zayidu la Ala ta kɔfɛ. I k'a bila I kunna fana k'a fɔ Sungalu, e ye kɛwale jugu kelen kelen min kɛ dugu in kɔnɔ yan, a bɛɛ lajɛlen bɛna sara I la dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ k'a dafara tuma min. Nka a mɛnna n bɛ ka kankari da I ye. Sabali halisa, n'o tɛ n bɛ n yɛrɛ yir'i la. Ne taara. An cɛ Famata. Sabali. Naam. Somɔgɔ. Kodi baasi t'i la? Sabali. Naam. Wallahi, I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Wali dusu tɛ kɔ tigɛ o. N'o tɛ kuma foyi tɛ yen, ne ma min fɔ ni mɛlɛkɛnin ɲɛna. Aw musow ka ko tɛ wa? N'aw donna ko min na, a b'o daminɛ joona joona joona. Nka sanga ni kunkurunin dɔrɔn, o y'o bannen. O bɛ kɛ kɛ. Nka muso dɔw yɛrɛ de mana mɔgɔ kan. A ka gɛlɛn olu k'i bila dɛ. Wa, y'aw muso bɛɛ de dalakan ye koyi. Ne ɲɛ t'o si de la sisan. Ne ɲɛ bɛ min na, I terimuso ka jija ani farifoni ka ɲɛsin Zayidu ma. Sabula, k'a tɛ cɛ foyi fɛ dugu in kɔnɔ ni Zayidu tɛ. Sabali, n'i taatɔ ye min? N bɛ ka taa ci la. Ci la? Awɔ. I b'a dɔn k'a fɔ ko Solo ka musoladon bɛ yen kɔni. Awɔ, n b'a kalama. N b'a kalama. An yɛrɛ b'a labɛn na n'an bɛna fini bɔ san'a ka musoladon cɛ. O ka ɲi dɛ. Awɔ. O cogo ɲɛna yɛrɛ dɛ. Ne bɛ sira ɲini. Pai,
Bajara. Kotigi. Namu. Kon basi t'i la. Amba yɛrɛ dun. Ba. Bajara. Nam kotigi. N taara kuma kelen min f'i terikɛ fɛ yen. N bɛn'o kelen de f'i ɲɛna. Kotigi o dun ye mun kuma ye? Ko min bɛ dugu la e t'a kalama o. Nin ka kulomajɔ o kulomajɔ n tɛ foyi de kalama n ma foyi mɛn. Baara wɛrɛ foyi t'i denkɛ la. Dabali jugu. Baara jugu kɛ kɔ. Ka waledenw kuma yɛlɛma. Nka gabafura ka bon baden dama. A t'a dɔn k'a ye kojugu de kɛ nin ye. Sisan kɔni a sera ka ko dan ne la. Dugu in kɔnɔ yan n t'a fɛ ka ko foyi kɛ ni man sara. Kotigi. Namu. Kana to dusu k'i bila i ka dusu bila hakili ɲɛ. A fɔlɔ fɔlɔ. Namu. Kana ɲinɛ k'i ni maabakɔrɔ de bɛ kuma na. A filanan ne bolo nin ye aw yɛrɛ dama ka ko de ye. Nin ye aw denmisɛnninw ka ko de ye. Kotigi. Namu. A sabanan nin ye yɛrɛ ko de ye koyi. N'a ka di i ye cogo o cogo ni taara cogo fɛn o fɛn ka di i ye kotigi i bɛ se k'o kɛ. Awɔ so ye kɛnɛ ye. Bajara. N bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ ka da ka kuma n'a fɔcogoya kama. A diyara n ye kojugu nka ne kan ka min kɛ ne bɛ a dɔn. Ne taara. Ne ni nin kanu. Namu. Ne bɛ ka fɛn dɔ sɔmi sɔrɔ. O tɛ ɲuman ye dɛ. E bɛ fɛ ka mun fɔ? K'i t'i fɛ ka furu ne ma? Ayi. E mansaw bɛ fɛ k'i di cɛ wɛrɛ de ma? Ayi. Maa mun ye siya woloma don an ni ɲɔgɔn cɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ o mɔgɔ bɛɛ sara k'a ban. Nka an tɛna sigi ka nin ko in lajɛ. Munna u bɛ nin kɛ? U bɛ fɛ k'an ka kanu duman tiɲɛ, k'an ka furu duman tiɲɛ. Ne kɔni b'a dɔn ni nin ko in tigɛra k'a tɛ tugu ne bɛ n ka tafe bolo labila i ye. Fatumata i ka n'o kɛ. Ne maa dɔ bɛ Ala ta. Muso ka bonya a n'a ka hɔrɔnya a n'a ka danbe a n'a ka kilennenya o y'a ka tafe bolo de ye. Fatumata i kana jɔrɔ an bɛ nin kɛlɛ kɛ nka f'i k'a dɔn arajo ni telew a fɔr'olu bɛɛ lajɛlen na ko ka siya woloma bɔ furu la. Munna u bɛ fɛ k'e minɛ ne na k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma? Ma Zayidu ye de. Ko Zayidu wa? Bi y'a tile 2 de an bɛɛ lajɛlen b'a la ka Zayidu ye. E bɛ n'i jɔ ko Zayidu. Zayidu dun bɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ. Sunkalo i tɛ kulonkɛ dabila. N'i bɛ se k'i dalakan di yan ko n'i y'a f'i ɲɛna i t'a fɔ maa si ye. N kalela n ka tafe bolo la ko n t'a fɔ mɔgɔ si ye. I ko ten. I tulo gɛrɛ n na. Nde? Basi tɛ wa? Tɔɔrɔ si tɛ. Somɔgɔw bɛ di? K'o basi t'i la. Anba. Nde? Namba. I kun ye tununi min kɛ
I fa fariganen don a farigana ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i y'i ta faga i tɛ maa si ta sɔrɔ o la sa n b'a ɲini i fɛ i k'i jija cogo bɛɛ la sisan i ka t'i fa lajɛ min bɛ n fɛ o y'o ye n'i ka kɔrɔ faamu Allah jadi kwar man torote ba yed magana nyina awo nde idintene yemin ke anyana ko bi nka aketogo ode ila flidon ka ni tara chuko tiens avec tugi na sa fixe yorola dusu min be ela tan hakla ka dusu min ibade dafalenke le tula walasa ka keta nka ibable kuna ni fembo fofo noy kana nyakawla de mi ya fofo ibi nyakaw ode nde ni ne do ifai ne ifai ni mane do ifai ne ifai ngena mi fiye ibe kan ko mun kemi nen ibadi ka barado wala sa ka chai ni chugol wa sa dusu ni me elatan ka mena min fiye bibike ne danye ka doni wali maka chinye yere fe enyana bibike ne danye sabu kadaka hakili be danga akora tusi awo dia perform Amina grade gudi Zaidi biko ni nini chini lubila mina nafa Zaidi iba kalama ni daraka mko wega kuma doya Zaidi ndari tisikafo ndio la vile ninga ka follow na laban ikanela ni bena